Biye tarata ye kalo kileta ani wɔɔrɔ su ka dɔn an bɛ novembre kalo la san 2021 e ni ne an bɛ studio bamin daw kɔnɔ an bɛ ba min fɔ ni waati na ni ka wale ɲuman dɔn a se la i ka dɔn a sigin b'a ka tele kɔrɔ ni k'a ɲɛma da an mɔ an b'a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn lamɛnbaw ni filɛlibaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan ni su ka nisɔndiyalen b'u fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn u ka timinandiya n'u ka ladiriya la ko Ala kana minɛ jɛngɛ fiyewu Ala ka danaya tɔ sinsin anu ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la an fana y'an tigɛ bɔ radio caman ye an n'olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na kunnafoni ɲuman ka se k'o cari an bɛɛ ka dɔn radio baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ radio baara kɛ an b'u fo ka timinandiya la ani radio mun tigɛ bi ɲɔgɔn bolo ni waati in na kɛrɛwaninkaw fɛ yen radio fila bɛ yen n'u bɛ danbe ni bɛnkan ko fɔ bɛnkan ni danbe lamɛnbaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn jijeninkaw fɛ yen radio danbe bɛ yen i k'a dɔn radio danbe bɛ yen an b'u a lamɛnbaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn jijan n'a ka cɛdenw k'u fo ka timinandiya la dɛ n'an bɔra yen ka dɔn janjo masa ale kelen ni pe bɛnkɛ n'u bɛɛ k'a dɔn ka fɔ Bengani n'a bɛ janginɛ kofɔ petini a kɛra janjo kelen pe ta ye bi morsoni an bɛɛ k'a dɔn janjo fana bɛ disi gosi n'a bɛnkɛ an bɛ disi gosi n'a ye tigala a ka tigɛ a bɛnkɛ in na foyi foyi janginɛ ma ɲi dɛ an bɛ radio yɛrɛ ko lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo si samara la ka timinandiya n'u ka wuli ka jɔ la faso kan wale ɲuman dɔn jitumukaw k'a dɔn k'an bɛ donsow fo k'u wale ɲuman dɔn olu karamu sababu la Yusu n'an bɔra yen an bɛ k'a dɔn ka fɔ radio Buguni kunkan lamɛnbaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Buguni kunkan i k'a dɔn cɛsiri barika bonyalen bɛ nin waati in na Bugunikaw bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogo min na an bɛ Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn timinandiya kɛbaw sababu la an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Bafanda an b'a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn radio Dakan bɛ maraka kungo k'olu bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn i k'a dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra yen an bɛ foli ni tauni ta ka ɲɛsin Naro FM baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ i k'a dɔn ka fɔ Mamutu Male n'a ka cidenw ko fɔ an baramɔgɔw n'o bɛ Laginɛkaw ko fɔ olu b'an sɔrɔ ka sababu kɛ o radio so ye Jɔngaga FM yɛlɛmani k'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Danaya FM ni waati in na Bujalo n'a ka cɛdenw Keɲeba n'a mara bɛɛ lajɛlen u sɔgɔmana ni waati in na an bɛ Keɲebakaw fo ni k'u wale ɲuman dɔn radio wan tumiya ka tumiya k'a bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn ka foli ni tauni ta ka ɲɛsin nin waati in na fɛn fɛn bɛ yen n'o sɔgɔlen bɛ i k'a dɔn ka fɔ radio islamigi la an b'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn danti foli min na Bɛlɛdugukaw fɛ yen i k'a dɔn ka fɔ Kolokani k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn u ka timinandiya la Yusu Jaabi radio Donba FM ale y'a ɲɛmaa ye radio Donba FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Karankaw fɛ yen nin waati in na ka Karan tobili fo i k'a dɔn danti foli min na Yusu radio Royal la a bɛ misɛnnin ko fɔ a baarakɛlaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn Zoom Africa i k'a dɔn belebele nin waati in na a sɔgɔlenba an na a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen an bɛ Alasani fo ni k'u wale ɲuman dɔn nɛgɛ kɛrɛfɛ la na ɲuman bɛ yen nin waati in na an bɛ Gurubinɛ fo ni ka wale ɲuman dɔn danti foli min na u kɛn bɛ i k'a dɔn ka nɛgɛ sɛbɛkɔrɔ banba radio ɲɛlɛnni lamɛnbaw Segukaw fɛ yen Baba Mayiga Makɔnɛ k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn a dɔw bɛ k'i sɛnsɛn ka na dɛ le 21 a ye Serudaw ni Marudaw i k'a dɔn olu sira de mu ma Marudaw kɔni ka kɔɲɔso la ne bɛ taa baro kɛ fo kelen don wa fo 5h du matin an bɛ taa jagoya baro de sigi fo u ka fɔ ko cɛ ne a ka bɔ ka kuma a bɛ bɔ dɛ ko cɛ he n'aw tilara ka teminɛw fara ɲɔgɔn kan haramu an bɛ don ɲɔgɔn fɛ a k'a kɔrɔbɔ le 21 don dɛ a y'a fɔ ko an ka teminɛw fara k'ale bɛ don ne n'a bɛ don ɲɔgɔn fɛ y'a ye dɛ ale n bɛ tila ka bɔ yen o tuma e ye mayamaga de ye n bɛ taa Sedundaw fɛ yen n bɛ Sedundaw n bɛ minɔti kɛ k'a sen siri a banna a tɛ don kɔɲɔso la n kɔ fiyewu nkɛ ba min ka lagare don dɛ lagare ko b'o la lagare ko b'o la ba min ko ka lagare bagotɔ n ka tɛ magotɔ a ye fɛn fɛn kɛ cɛw tatɔ an b'o bɛɛ k'a la an b'o bɛɛ k'a la n ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ i k'a dɔn lagare magotɔ a bɛ saga don furu la dɛ a banna le 21 don awɔ an bɛ taa i k'a dɔn ka fɔ ne bɛ n kɔni bɛ fɛn ta dɔn n bɛ Marudaw ta dɔn awɔ mamu ne b'o latunu walasi tile fila in na wa n'o kɛra a bɛɛ la cɛ a bɛ taa laturudalaw fɛ yen a t'i ye o la o a ka taa dɔnkɛbarudalaw fɛ yen a t'i ye yɔrɔ si Yusu Tarawele somɔgɔw ka kɛnɛ n ka tɔɔrɔ si tɛ yen somɔgɔw bɛɛ a kan tun bɛ tile fila ye o bisimila
La Josi, Ne. Mi réalisation Ousmane Togo. L'enfant de Copropin. Copropin. Awo. Amba Foka Walimando. Kosobe. Fusendaw. L'enfant de Kifoso. Kifoso. Awo. Zeri. L'enfant de Kian. Oh. Jamadugu Kefa. Amba foni wati na ikado Jamadugu. Ka bela jele fo danti fo mina ale tokola. Abara. Oh. Ambe zegena. Oh. Ambe zegena kaufu. Zegena kaufu beki lameni wati. Abana. Ka foli kunja ni Burkina kawi. Aha. Afo katikau. Malien di. Jega fe. Wajulu gara ko ma. Malien sa purusa. Noko tala de. Noko tala. Oh. Ala ka ngura ya. Wala nyima gorobne bayindu. Abe mandora sala. Amba bayini fuka wala nyimondo. Tata ka gene. Bashi fu etala. Lajo sa andi do ni kuna funi. Kale nyadi ma. Ka minesa. Ya minesa nge. Yusu kanga tarefo kanga tigere wara min be talike ikado ka fo le combat la apmana ako min ikado ka fo yirimajo sra ni ikado échanger kume ka gla ako tigere kanga wara ni wati na de sra la blara kungorota ni wasa konnana premier ministre docteur Shogal Kokala Maiga aka koni nana ikado ka fo anaka ministre min be no nyesi metaga sigi koni mo duguba konnana o konnana kana sra koni dayele Yusu aka min be talike ikado ka fo yirimajo la ale ni ikado ambrana kaw bangina kaw fo ka taa se ikado ka fo sigusra tabaw ma a ko ni mena ke ikado ka fo ngoni chamaye min mena bo ikado ka fo usela kwe bar sabula ni sra yere ta ka laje o Yusu ma chamambe o bibo sra ngoni mfe adaile le mingara kunungo ka wasa barka boyana ma chamaye hakilina fo akodala fasike ba ko ni wari bora mi on yere ka wagande ko no banga ikado ka fo budget ko ngofo sefa wari million binani bonyo ngo abora an yere de kun million binani abo alaje kanya 40 millions ayi o de sebe me échanger ni awo hala pied kele nga cha million binani milliard binani wa million binani o de be cet ouvrage d'un coût estimé à 40 millions de francs CFA financé sur fonds propres de l'État à une longueur de journal meno le combat o a fo le combat mo ko ka rectifier hali ni pied kele nga cha wa binani million binani million binani hala pied kele o ka cha million binani akon be journal kono le combat mo ka journal kono aba kono na Yusu ako binye ka do ka fo amburana kaw no be bangina kaw kufo nyamana ikado yirma namula mneke ene ma au gria so ma de quoi do journal le dobo mo ka bara valer la ni mita non mo ko se ka fliu olu be se ka fliu aflila o ka rectifier olu be se ka fliu mais min se bene me o de be ere de frappe do we unyana na zoro kile zoro ka sa fele se kurle mbora français ni doni faraka abeke zoro bi abeke o ko nbe ata folo awo Yusu ikado na mungala ya min metalike ambrana kaula bangina kaw ikado nyamana yirimajo ako ni mena ke sababu ye kata ka segi no ya olubolo mako ikado anini yoro nunu ni nyuanje fasirike ba ko do warete akunye ikado ka ngoni ko nimbo usela ni ngoni me barabulu da ngonna na anga jamana fama ufe wala sa fasodo meseka lafiya chugo mina ta ka segi yere kadara konnana o hukum konnana sa uye kalo chamange abarala entreprise Arazel olu de ka do ka fo ni bare mbele jile koninge anna sur premier ministre docteur Shogal Kokala Maiga ayi soni sigi kuma fo de koninga ako bangida nyamana irimanjo mama beta shegu yanfa koninve o koninye ika do ka fo fenyma mbay olu mo abina ke sawe ni nga chama mbo sarawa ka sara konina taga sigi bise ka no ya chugumina mau konina bifuko ambutaji kaseka chama mbabo okoko na Yusu gouvernement ma nyema ako ka be wele de flika do fasoduma mamu mbe sira ngoni nteme mo mete mesra nunga ka faro ka ni nga ikado sharau la clé sharam nga bunya ikado wala sa sira ko bise ka sabati chugumina anga jamana konnana damanta men boli ko dabla la yene mu fora sira ba sharau ka ni nga tamo o sira bela jile konve ale o kuma fo temele ngo minye madam damele madina shi sogoy ale ko mpana ako minye ikado ka fo ni mena ke sababu ye ninga ngoni chama mbo ne sigida ma ko ni sina goy ni yere ikado ka fo madam damele madina shi sogola je be muso bangana do mi ngoni ngembe ka wuli ka jo barka bunya ko kabini dana ya ko ni ndaraka mabbe abesragla ko ni na o akoni me ikado ka fo srabi ka bara yoro ayere big asogo do ni ngati nya da baro bela jeleka kanti sige aka biro kono ko ka laje
koyi a yɛrɛ de bi taa ka taa lajɛ ka dɔ kɛnɛ kan a bɛ danga min na Yusu o ko nin kɔni ye tare k'an ka nisɔndiya ni nin ye nka baara kɔni ma ban pewu mun kɛra nin waati in na an ka wasa don la dɛ an ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka faso dɛmɛ kosɛbɛ a ka baaraw bɛɛ lajɛlen la n'a ka baaraw sabatilenw bɛɛ lajɛlen la ni sariya mun fɔra an ka taa o sira kɔni fɛ ko tigɛrɛ kan ka warawara bari sabula kunun ko sira kɔni dayɛlɛnna maaw bi tɛmɛ cogo min na u bi tɛmɛ cogo kelen la ala k'an kun lajɛ Lasine Kulibali nin y'ale ka fasiri ye an ye min bɔ le kɔma kɔnɔ Lajosi ni hakili b'a la Amadu Tumani Ture waati min na a bɛ siraba dilan la maaw ko a ye siraba kɔni k'o ti dun k'a ye caman kurumukari ko kuma bɛɛ maa bɛɛ inauguration na ko Amadu Tumani Ture ni inauguration yɛrɛ tɛ kɛ bilen nu kɔni Lajosi ala k'an kun lajɛ mɔgɔ tɛ Maliden la an bɛ sɛbɛn na sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Lecigan Giro Gire n'ale bɛ nara fɛ Gire awɔ min ye faamaw n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye i ka dɔn awɔ min ye u ye lu wuli ka jɔ kɛ dimanche novembre tile 14 san 2021 1h45 waati i ka dɔn ni maa kofɔlen ninnu de kɔni wuli ka jɔ kɛ n'o ye banbanciw ye binkannikɛlaw k'o bɛ taa bin an ka wolomasiri tabaw kan jaja i ka dɔn u tɛ faamaw si dɔn faamaw a bɛ ka dɔn min ye u ye wuli ka jɔ kɛ nka fasaba ninnu ma kofɔlen ninnu ɲɛna maa 6 i ka dɔn u y'o fa ani a bɛ ka dɔn maa minnu n'u y'olu jogi n'olu bɛ taa sa ɲɛfɛ o de ka ca Lajosi a bɛ ka dɔn an ka wolomasiri tabaw la sa maa 4 o kɔni dana a bɛ ka dɔn maa 14 o de jogina Lajosi a bɛ ka dɔn nin ti dɔwɛrɛ ye min ye kabini waati ja ni yɔrɔ kofɔlen min ye bɛnbanjiw ani bingalikɛlaw a bɛ ka dɔn olu kɔni bɛ ka taa dangari ni yɔrɔ kofɔlen na n'o tɛmɛna ka bɔ yen dimanche don a bɛ ka dɔn min ye novembre tile 14 1h du matin waati Mopti mara fana la a dɔw ye wuli ka jɔ kɛ min ye kɔrɔ a bɛ ka dɔn ale commissariat min bɛ yen n'o ye polosiw ka yɔrɔ ye i ka dɔn k'u bɛ taa bin ye nka min ye polosiw olu fana ma bila dagirinna la dɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ marifa k'a tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ polisiw kɔni ko a ta anw ka commissariat minɛ ni ka anw to balo la min ye banbanciw ye sa a ka dɔn waati min na u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyalen don u bolo u y'u kɛ npan ye u ye kɛnɛ minɛ fu se b'u tulo sɔrɔ a banna wa min ye polosiw waati min na olu n'u bɛ ɲɔgɔn na an ka wolomasiri tabaw nana ka na fara polosiw kan n'o ye renfort ye i k'a dɔn awɔ min ye u ka dangari ninnu ka ko la min ye o kɛlen u ye fiɲɛ minɛ nin min filɛ nin an b'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ma k'an b'u kɔ bi bravo an b'u kɔ sini o kuma hali bi min ye malidenw ye an ka solonadon a bɛ se an ka awɔ wolomasiri tabaw ma Lecigan ani sama ka bɔ ale kɔnɔ indicateur Jiro Nouveau Yusu a kuma mɛ fɛn min kan o ci dɔwɛrɛ ye min ye maa mun bɛ yen n'olu bɛ wari kɔni bolofara dun n'u kɔni b'a ci wara k'u ka kiri dayɛlɛnna kununko dɛ kiri min n'a dayɛlɛnna kununko tɛnɛ kalo tile 15 novembre kalo san 2021 Yusu maa mun bɛ yen n'olu ye faso wari kɔni ŋanamu o maa caman i ka dɔn olu ka kiri laban na boloda nin senfɛ dɛ affaire 18 bɔɲɔgɔnko faso wari ye ka ŋanamu walima faso i ka dɔn ka fɔ bolo fɛ ni ka a ŋanamu maa 54 bɔɲɔgɔnko Yusu ani maa wɔɔrɔ bɛ yen mun ye ŋanamu yɛrɛ sira kɔni minɛ anw ka jamana kɔnɔna na kɔni bɛna jɔ i ka dɔn kiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ wari in taara yɔrɔ jumɛn e tun bɛ i ka dɔn ka fɔ cakɛda min na i ye wari in bila yɔrɔ jumɛn a kɛra cogo di Yusu na ɲɛfɔli kɔni kɛ o baaraw sigira sen kan fasikɛba ko nin kɔni sɛbɛn kɔni t'u la ko dossier kankara 2 bɛ yen dɛ min n'u kan ka boloda bi tarata donya in na kalo tile 16 novembre kalo san 2021 ba kari cogo la APK ma ɲɛma kɔrɔ Yusu ale ni Saliya Jara n'o bɛɛ banginakaw ka monsieur le maire ko fɔ jalaki ta mɛ ka maa 2 ninnu sɛgɛrɛ i k'a dɔn ni wari bolofilala dun ni baaraw ye anw ka jamana kɔnɔna na ko n'i y'a ta ka jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 9 n'a kunkanfɛn 4 na Yusu o jalaki bin bɛɛ bakari cogo la kɔni nka
nga keri ma fese a ɲɛmɔ fɛn min ma bɔrɔ an na ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ko bɛɛ lajɛlen kɔni nga fasirikɛ b'a ko nin kɔni ye kiribolo ye min dayɛlɛlen don a kɛrɛnkɛrɛnlen don ka ɲɛsin maaw ma maa mun bɛ yen n'olu kɔni bɛ faso wari kɔni ŋanamu procureur général après la cour d'appel de Bamako Idrissa Arizo Maïga ale kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ maa mun bɛ yen n'olu bɛ faso wari kɔni ŋanamu a wuli ka jɔ kɔni t'an bɛ nin waati in na ni k'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ faso wari tɛ dun bilen koyi k'a fɔ k'i b'a muga k'i sigi wa Yusu ko baaraw si tɛ sigi sen kan a ye kuma wɛrɛ fɔ ko karangada bɛna sɔn dɛ. Ces dernières semaines, plusieurs dossiers relatifs à la délinquance financière et des irrégularités administratives de la part des services de contrôle d'État. Yusu kumi metali ke kado doa kun labaina ko seben chama mbade e kado kafo tarada le katabali sanve goi maamu yo wari bulu flara dun ale kado chakeda la majenge chama yera maamu nga wari konna maamu nga chakeda e kado kafo ka soro konina ko sigalu mungera Yusu ku ye seben chama ndaka na bla ale koro kuna fese lu bela jele ke dona na tawla o ma mun fana be o ko jula ni nga tigɛ da olu tigilamaw ka aye wele frikiri tigilamaw ma abana Yusu a ko min ye i ka dɔn nin doso ninnu ye nin dossier kangana ninnu ko an kan ka disi gosi ni fɛn caman ye koyi bari sabula nɔ bɛ ka bɔ ko la bibi na anw ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'i bɛ foroba wari dun wa foroba fɛ k'a ta k'a fɔ ko fɛn tɛ bɔ a la k'o ti kɛ bilen n'i y'a dun a bi yɔrɔ yɔrɔ a bi bɔ ka di maaw ma koyi walima i k'a dɔn k'a fɔ i bi wele bɔgɔ jeninen kɔni kan a ko k'a bɛ fɛɛrɛ ni cɛsirili kuma k'o fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw ye ni yɔrɔ ni fini ni fɔ dɛ. Les juges doivent s'armer de courage pour résister à la tentation de la corruption, pour résister au pesateur social négatif qui s'appelle le favoritisme. Mana do ka ni sɔrɔ ye k'a fɔ ko bubo tabolo ka ni maa minnu bɛ n'olu ye jamana tabali jukɔrɔ fɛ maa minnu bɛ jamana nafolo ŋanamu ka dɔ fisa ni dɔ ye Yusu a ye wele fili ka dɔ kiiri tigilama mun mɔ maa mun bɛ yen n'olu bɛ kiiri latigɛ a ɲɛmɔ k'u ka kiiri tigɛ ladiriya kɔni nka dɛ maa kana don ka ni i k'a dɔn k'a fɔ kasabi ye k'a fɔ ko minnu bɔ u dabolo kɔni nka i k'a dɔn k'a fɔ k'u t'u ka yuruguyurugu baara kɔni na k'u t'u ka i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigɛ baara fana la Yusu kana ni wari ye k'i bɛ don kiiri tigilamaw kan a Yusu ko kana sɔn o ma dɛ u k'u jija u ka baara kɛ a zɛrɛninjɛ kɔni nka maa mun bɛ yen ni baara wɛrɛ t'u la k'a fɔ karisa ye n ka maa ye maa b'a don a man kan ni kiiri tigilama ye hɔn nin bila nin minɛ i k'a tigilama bila ko baara kana kɛ anw ka jamana kɔnɔ bilen koyi ka maa fisa ni maa ye a y'i sɔnni sigi o kan ka wele fili kiiri tigilama bɛɛ lajɛlen ma k'u ka kiiri tigɛ zɛrɛninjɛ kan a banna o ka ɲi non a banna ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki a banna Yusu an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a y'o kuma fɔ ka kuma kuncɛ ni jumɛn a ko sariya mun fɔra k'an ka kiiri tigɛ o sariyaw kan k'a b'a ɲini a tɔɲɔgɔnw fɛ n'o bɛ dɔntolozi kofɔ baara kan ka taa sira min fɛ ɲɔdɔn kɔnɔ k'u ka a kiiriw tigɛ o cogo ɲuman na walasa i k'a dɔn k'a fɔ baara laɲini ka se ka sabati u bɛɛ lajɛlen bolo o de a ko Bakari Togola bi jɔ bi ni Ala ma baasi kɛ ale ni k'a dɔn k'a fɔ maa caman affaire 18 k'olu bɛ boloda koyi nka Bakari Togola ni Saliya olu bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ bi dɛ. Ala k'an kunna ja Fasiri ka kuma don indicateur zéro niveau kɔnɔ o de i k'a dɔn k'a fɔ ale de y'a fɔ sɛbɛn ɲɛ sabanan don Lajos ye laseli kɛ Isu i k'a dɔn ale de ye namuna minɛ Maliko tɛ Mamadu ni maga ale kumanen don Angleterre kɔnɔ kuma texte SA min ye an segukaw ye min ye Anabala dɔ ni ka tila ka aw k'a dɔn min ye Gume an n'o dɔn n'o bɔra an bɛ aw k'a dɔn min ye dugu in tɔgɔ ye de an dɔn ka dugu in tɔgɔ don na Sagebugu Bari o Bari an n'olu wele ni ka da aw k'a dɔn Segu bɔlɔnba kɔnɔ ni ka taa dɔ kɛ dɔ wɛrɛ tɛ ni Segu n'i ye Segu fɔ i bɛ fɛ min fɔ o ye koma taxi koma tuyasi min ye aw k'a dɔn ni Ala sɔnna a ma a ti mɛn bilen u ka baaraw kɔni aw k'a dɔn a na se k'a nɔkɔrɔ la min ye baarakɛla ye baarakɛla maa 1700 n'olu ka tɔrɔmɔɲɔgɔn kun bɛ jamana la u n'a lajɛ aw k'a dɔn ka caman sara olu ye Lajos minisiri bɛ yen n'o ye an ka jagokɛlaw ka minisiri ye ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ min ye ani aw k'a dɔn ministre commerce et d'industrie Mohamed Fedo Oldu Mohamed Mahmoudul Mohamed
Mohamedul Mohamed ministre de commerce et de l'industrie minye awkado million e ma ano sara minye milliard flammi awano jurube awkado minye barakaloka o jurube abo sarawla awkado kadobo barakaloka bar jurula no tamana kaboy shino ko jakulu mimbe no ko vaki awkado no kan nafa no ka joro mimbala ko matexila obiti joke mejo bishegina minyenga tita ko shila na galera awkado atigala shino drombulo abigala awnga jamana bulo bawo mamunu be barake abele jele demba ya tigi mamunu be barake abele jele mali denye minye awkado jamana na laje minye awkado naflo mimbe no do men yorola ti jo milliard na ngamvena ni avocado nyera la avocado nyera la avocado awami jurumin be no bela gele laje avocado ko bika sara ko mina gouvernement ngoni alaje mi avocado mamunu be ni avocado akona na uye mado blay olumse ka adamade tasira laje ko mina wala sa avocado binye ka fero tige wala sa mamunu be gele amu molu ka bika talunga buka jugo mi mi avocado ka koma taxi ka bara damine o de ko nan nasa mi koma taxi SI mi avocado na laje ikado aw mi ka abara o tara ke royi avocado mi mbato absika kisini nywa anam machuko mina no fere bet ko blasenga lajosi auni avocado shinuwa uche minye avocado no temena kabwe minye avocado na mado wele no ye avocado tirikuye en espagnolo mi avocado lukana demen nase obike partenariat gagnant ita flendafle abla gele kan nafa bala ani jamana yere enne de fond am yorom ne ko sisa transition ikado ka barake izinu ma daele sisa nu ye ka do ka foko ma taxi daele o ka ikoma daele sisa kulukoro kuchala kita ne ni ngara sisa min ye ka do front social sama samali ni kuma chama min be sina o min ye ka do demba yatugu munu yera soro barala ibe barala ibe kuma chaya kata minza abana ko totona to politimo were bolusa lajosi anata mi awaningo min flane mi avocado na laje fe munu be avocado no ye alibi de même se kase comme texte SA ma comme texte SA na datukura dro avocado segu abambi nyere la ma chama be olu dabalo be nyoro ko fole na de mi na lajora dro mi segu ka ko nimba agale aye segu ka dro wa mali be no boray mi ministre de commerce min be wala sa avocado mi vi cher min vle dadu mun fon olu gele ali una laje minyi avocado kemejo fami be avocado gusuro ni sakale munumbe lolu be sara avocado kadono minawe kemejo una biduru bo ola nu yo kesa mi avocado una laje direction générale de commerce et de la consommation et de la concurrence mi avocado olu ko na laje ka fere tige ngoina fransa akobse ka temejo ko mina ka minyi avocado ka balo tarifa bela jelefe la josi mi avocado malo toni ba ke mesba barakai toro toni ba bi woro barakai tulu toni ba bi saba barakai wari ni yo jatimere jamana ku obiti jo avocado minye miliarda ani shegina wa minye direction générale de commerce et de la consommation de la concurrence oluko na alaje mi avocado kuka kola shili daka wasa afora abeka chuko mina kadar na ka jama mi avocado nga benata ngo mbele jelela ko ningara ni soja ko ye mi avocado ko ma taxita ko era avocado ni na kasowe ni segu adugorna mi avocado izini be ni maw jigi ya a izini ye ko o ka wuli ki jo no temena ka boy mi avocado bara chama olu ko ni boluda lendo avocado mi entreprise mami flene no ko veki ani kado aw mi seregi o mi avocado no shinoy o mi olu ko nga awani ni yoro ko felina kum jatimena kara avocado shino ko ni daga men yoro la ni atemena ni jugola anaka sawe dugudo na nafasoro jamano na nafasoro ka nguna ja
ni ka dɔ maru ni maga ni ale ka fadiranya bɔ enquêteur kɔnɔ ni Asimi kulo bɛ Gana ni waati in na a ka fɛɛrɛw sigi sen kan usine mun dafirilen don Mali kɔnɔ a k'u lawuli k'u jɔ Ikoma Kucala Ikoma i ka dɔ Kulukɔrɔ Ikoma Kita Koma taxi ma fara u kan sisan i ka dɔ sifu bi balikawuli de kɛ ka taa nin yɔrɔ ninnu fa tetew sisan mankan bi suma n'o ayɛ Ikoma ta in a ma nɔgɔn dɛ mais ni ne ye Mali dɛ a b'o to yen ka taa Ikoma kura jɔ Kulukɔrɔ baara fana o fana awɔ min bɛ parce que a jɔnforoyara cogo min na a ka gɛlɛ Ikoma ta ka fɔ ne avec Alu Tomota Ikoma ma machine ma tiɲɛ koyi n'i y'a kɔrɔ sisan a b'i laminɛ u ye machine faga de tarima b'a mun ni faamu ne tɛ maa tɛ nin fɔ n ye o k'u wasa don kɔrɔkolo la n'o bɛ sɔrɔ kɔrɔkolo la nka maa minnu bɛ baara kɛ attendez an ka baarakɛyɔrɔ la n'i ko ne kelen i bɛ fili jama maa minnu bɛ baara kɛ a maa kelen o kelen u bɛ maa joli balo ka so f'i k'i miiri o la dɛ n'a jɔra a bɛ kɛ fɛn jumɛn ye maaw ma da joli yɛlɛlen bɛ k'a baarakɛlaw kɔnɔ donc ni ninnu kɔni datugu k'i yɛrɛ kelen ka intérêt usine caman don dɛ ni nana datugu k'i yɛrɛ kelen ka intérêt usine wuli sa o de mais jamana si tɛ développé Allemagne filɛ ala Europe jamana tɔw ta kɛ immobilier mais Allemagne ye ta kɛ immobilier ani industrie ka wuli n'o bɛɛ mais Allemagne bi alhamdulillah non o ka usine Youssou i ka dɔn l'observatoire ale kumana ne bɛna usine mun wuli dɔrɔn usine de fabrique de Jara Jaraw ni kɔnɛw ni daw ani togolaw ani kanuntew m'olu dilan yen ani kalabiri ninnu samɔgɔw ni dafinw ani jɔkaramɛw baara ka ɲi m'olu dilan yen n'o kɛra ale maa mun kan ka taa baara kɛ usine na mais Alex Kalamiri ɲɔgɔnna dilan n yɛrɛ n denkɛ Youssou i ka dɔn l'observatoire ale kumana a ko Zancɛ bugu a halatɛmɛ péage bɛna dayɛlɛ ye dɛ kalo in tile 22 n'o bɛ novembre kalo kofɔ san 2021 direction générale de l'autorité routière olu kɔni ye kibaruya kɔni jari Zancɛ bugu kɔlɛɲɛba n'o bɛ ka dɔn Kɔrɔwara ale kɔni frontière kofɔ i ka dɔn ni Ala ma basi kɛ tɛnɛn n'o kalo tile 22 n'o bɛ tɛnɛn nata kofɔ novembre kalo san 2021 olu ka péage ka a na sigi sen kan dɔ wɛrɛ tɛ fasodenya wale ɲumanw don min bɛ sigi sen kan taaga segin katara kɔnɔna na walasa i ka dɔn musaka ka to k'o di sanga ani waati olu de bi fara ɲɔgɔn kan ni ka sirabaw kɔni dilan an bɛ yɔrɔ min na komi bɛ fasoden caman kɔni bɛ a ko kɔni dɔn a ko k'a bila i ka dɔn k'a fɔ minɛnba kelen kɔnɔ n'o bɛ IOMA jamana ka minɛnba kɔni kofɔ o de saratigɛ la nin baara ninnu bɛ ka sigi sen kan anw ka jamana kɔnɔna na fasolikɛba ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛ don min na komi bi siraw kɔni tiɲɛnen bɛ ka se hakɛ la a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ duguba kɔnɔ ta ye a kɛra mɔrabolo taw ye a kɛra komini taw ye o a kɛra sigida ta ye bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn o min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sira ninnu dilanni kɔnɔna péage n'o sigira sen kan taa ka segin yɛrɛ kadara kɔnɔna na maaw ka to ka wari kɔni sara a bɛ kɛ sababu ye ni ko musakaw de fara ɲɔgɔn kan ka sira kɔni dilan n'o bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka caman bɔ accident la n'o bɛ siraban ka kasara cɛjugubaw kofɔ bari sabula n'i ye k'a dɔn k'a fɔ sira tiɲɛni lahalayaw jateminɛ n'a ci dilan i k'a dɔn dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ siriguw siyɔrɔ dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ sɛw ka fanna yɔrɔ denmisɛnnakaw n'u bɛ sifinw kofɔ olu bɛ girinkajɔ kɔni kɛ sanga ani waati u bɛ cun dingɛ ninnu kɔnɔna na u bɛ kɛ sababu ye ka na ni siraba kasara cɛjuguba ye anw ka jamana kɔnɔ a ko min ye nin wale ninnu kɔni ye k'a fɔ k'a bɛ sigila sen kan nin waati in na tare baaraw don min n'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kan ka sen don a kow la bari sabula a bɛ kɛ sababu ye miliyari caman ma den san kɔnɔna na u k'a don i k'a dɔn an ka wagandew kɔnɔna na bari sabula wariw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka baaraba caman kɛ tiɲɛ don an ka jamana bɛ ka wulikajɔ caman kɛ nka fasodenya walew an fana kan ka an jɔ ni mun ye k'an ka o baaraw sigi sen kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ se ka lafiya cogo min na gouvernement bɛ ka camanba kɛ k'an yɛrɛ fana ka se ka caman kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka jamana kɔni lafiya o n'i ye jateminɛ kɛ bi i k'a dɔn sirako ale ni minɛnko olu ye ko ye ko min ni bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ a ko nɔfɛ bi bi in na ko n'i ye péage yɛrɛ jateminɛ a Youssou ka nafa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a nafa ka bon
parce que ba OM ale kumana ako min ye péage yɛrɛ fɛ jumɛn taga segi yɛrɛ kadara kɔnɔna na i ka dɔn taga segi bɛ se ka sabati cogo min na ni ka a kasabi ka don i ka dɔn ka fɔ wagande kɔnɔna na k'a bɛ bila o minɛ de kɔnɔ min ye k'a dɔn ka fɔ sira ka maaw de bɛ sigi sira kɔni nka mun ka baara ɲɛsinnen bɛ a ko bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ sigi de bi di taga segi yɛrɛ kadara kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ baganw walima i ka dɔn mobiliw kɔni ka taga segi kɔnɔna o wari ka se k'o di walasa wari ka fara ɲɔgɔn kan ni ka a bila wagande kɔni kɔnɔna na sira ma tiɲɛ ni ka sira dilan n'a ye. K'an bɛ don min na komi bi an bɛ waati mun na bɛɛ lajɛlen bɛ ka faamuyali kɛ a ko la dɔɔni dɔɔni o de hukumu kɔnɔna na ko ka wele de fili Zancɛbugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen mɔ Kɔlɔnjɛba n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Korowari i k'a dɔn ka fɔ Karangada mɔ Sikaso Bamakɔ ko péage bɛna sigi sen kan Zancɛbugu ni Ala sɔnna ma kalo tile 22 Novembre kalo san 2021 a yiriwa kama an ka sara walasa i k'a dɔn ka fɔ jamana ka yiriwa a wari de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sira dilan min ye OM ni y'ale ka fasire an ye min bɔ l'observatoire kɔnɔ. Observatoire ni ale bila an ka taa groupe commerce la Ablaye Maiga an ka fo awa ka dɔ min ye ani an furumuso ladiri n'o ye madame Maiga Mariamu Diallo ye ka taa awa ka dɔ an ka cɛkɔrɔba ko y'a fɔ Kayi an bɛ ɲa an ka fo ka waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ a n'a ka denbaya mɔdenw ni tulomasamaw u bɛ sigi bɛ k'a lajɛ kuma an ka taa sugu la an bɛ taa sugu la ni waati in na. An bɔle filɛ nin Jɔyɔrɔ an b'an ka musokɔrɔba fo dɛ Kaɲa Aja Sanogo i ka dɔn a bɛ zɛrɛn na nin waati in na a n'a mɔdenw n'a denw sigi bɛ tele kɔrɔ ni k'a ɲamadan fɛ Solomana ko Solomana Balo ko miliyɔn 40 ka d'ale mɔ dɛ ko hali sojɔ ala tɛ bila kelen jɔ solo ko tɛ dɛ an b'a fɔ nin waati in na so ɲuman b'a kɛ ala t'a jɔ an bɛ solo fɔ nin waati in na lajɔsi i ka dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Nouvelle Horizon ye a ko de Direction Générale des Douanes min ye aw k'a dɔn k'u kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn jamana an ka aw k'a dɔn jamana jigiɲɛsoba o bɛ se ka sɔnsɔn jogo min na nin kalo in na miliyari 50 ani miliyari 7 k'o de donna aw k'a dɔn an ka jamana kɛsu kɔnɔ min ye aw k'a dɔn miliyari 57 ye septembre kalo aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka taa se octobre kalo la san 2021 min ye nin kunnafoni aw k'a dɔn a bɔra k'a ben min ye aw k'a dɔn Direction Générale la douane aw k'a dɔn n'o jabala ye maa wɛrɛ ka baara tɛ douanier bɛɛ lajɛlen aw k'a dɔn n'u ka ɲɛmaa ye bi min ye aw k'a dɔn maninkakɛ Amadu Konate min ye aw k'a dɔn alamisa tɛmɛnen ɲɔgɔn kalo tile 11 san 2021 a kɛra o don koyi miliyari 50 ani miliyari 7 i k'a dɔn ni nafolo in o de gosira anw ka jamana jigiɲɛsoba kɔnɔ min ye Amadu Konate ani k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye galegale la yanni ale kana aw k'a dɔn min ye baara kɔni kun bɛ ka kɛ o nka i k'a dɔn awa min ye miliyari 45 nka min ye Amadu Konate ka bɔ la a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye min ye i k'a dɔn awa min ye gɛlɛya dɔ bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn COVID-19 ye COVID-19 min ye coronavirus olu n'an bɛ aw k'a dɔn i dagajugu sigi maaw da la k'o de kɛra sababu ye k'a dɔn awa min ye an ka jamana ye bi min ye aw k'a dɔn ani jamana wɛrɛw cɛ min ye aw k'a dɔn ani diɲɛ jamanaw aw k'a dɔn a kan bɛ ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen ta k'olu sɛgɛrɛ i k'a dɔn an ka Mali ɲin tɛ se ka bɔ o la cogo si la inspecteur général la douane Amadu Konate ale kɔni y'a jira k'a fɔ u na wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa douaniers aw k'a dɔn ka sɔrɔ bɛ se ka kɛ sɔrɔbolo sɔrɔ ye cogo min na min ye jamana nafolo i k'a dɔn a bɛ yakubaya cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye a k'a dɔn yanni a san laban cɛ o n'a lajɛ k'a dafa miliyari 650 ani 56 n'a kunkan fɛ lajɔsi
ni min filɛ min ye aw ka dɔ nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye aw ka dɔ Amadu Konate a n'a ka cɛdenw olu ka wulikajɔ ye min ye aw ka dɔ wulikajɔ ni ye aw ka dɔ lakanabaliya min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye insécurité min filɛ nin min ye aw ka dɔ n'o kun tɛ ɲanguma sɔrɔ aw ka dɔ tɛmɛna nin bɛɛ lajɛlen kan min ye gɛlɛya minnu bɛ yen directeur y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ka dɔ aw min ye ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka nafolo min nadon i n'a fɔ aw ka dɔ produit pétrolier i ka dɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani o ko min ye aw ka dɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ko o gɛlɛya n'o o ti dɔwɛrɛ n'o ye aw ka dɔ grève ni fɛnw ye k'olu kɔni aw ka dɔ o ye gɛlɛya dɔ lase u ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔ waleya dɔw bɛ yen n'o o kɔni aw ka dɔ n'olu bɛ tigɛ la ka bɔ douaniers kun i ka dɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'o ye adamadenya taasira ye i ka dɔ i n'a fɔ aw min ye dɔ bɔlen min filɛ nin ye ni aw ka dɔ malo ni sukaro ninnu ni fɛnw nafolo dɔw kan ka tigɛ min ye aw ka dɔ minɛn minnu bɛ don n'o o kɛra aw ka dɔ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ bɔ min ye aw ka dɔ douaniers ka sɔrɔ la nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye i bɛ ka fɔ a bɛɛ n'a ta min ye Amadu Konate a n'a ka cɛdenw olu kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw ka dɔ gɛlɛya min bɛ yen a kana gɛlɛya kana pɛnpɛn anw ka jamana kɔnɔ wa malidenw olu kana gɛlɛya dɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔ fɛn min bɛ yen n'o ye aw ka dɔ an ka jamana min ye a nafolo ye a bɛ se ka to jamana kɔnɔ cogo min wa i ka dɔ a bɛ se ka jaso anw ka jamana kɛsu kɔnɔ cogo min min ye miliyari 600 ani 56 CFA wari la min nin ko bɛɛ lajɛlen ye ko o nafolo min filɛ nin o bɛ sɔrɔ aw ka dɔ miliyari 100 ani miliyari 75 min ye aw ka dɔ o bɛ sɔrɔ fɛn na fɛn minnu aw ka dɔ n'olu bɛ bɔ jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen la aw ka dɔ min ye pétrole ye aw ka dɔ o kɔni bɛ caman nadon n'o tɛmɛna ka bɔ yen pétrole o bɛ t'i jɔ miliyari 175 la fɛn minnu bɛ yen n'o ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ minɛn wɛrɛw ye k'olu bɛ t'i jɔ miliyari 480 ani 81 na nin ye n bɛ min jira sa k'a fɔ aw ɲɛmaa kelen tɛ se min ye aw ka dɔ bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra n ye fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye. Nisra min ye alimaso dale ka fasira an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Yusu i k'a dɔn k'a fɔ an ka indicateur Giro Nouveau ta dɛ indicateur Giro Nouveau a kumana a ko gradem i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wuli kajɔ la nin waati in na an ka togodaw ni sigida caman na o kun bɛ i k'a dɔn Bɛnɛna Tɛnɛndugu ale ni Muntugu la fasirikɛba ko dɔ wɛrɛ tɛ ka kɛ n'u ka baara bolodalenw ye faamuyali caman bɛ se ka na cogo min na walasa jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ société civile kɔni ko fɔ u bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali caman kɔni kɛ denmisɛnninnakaw olu ka hakɛ o tɔbɔtɔli baaraw kɔni na a caman sigira sen kan i ka dɔn togoda caman na min i ka dɔn kasabi bɔbaa ye BMZ kɔni ye olu ni ka dɔn k'a fɔ garadɛmu de farala ɲɔgɔn kan k'a daminɛ kalo tile 10 la ka taa bila kalo tile 15 la novembre kalo san 2021 dɔwɛrɛ tɛ lakɔkɔli baaraw n'an b'a wele ko renforcement de capacité Yusu maa mun bɛ yen ka se ka dɔnniya caman fara u ka dɔnniyaw kan u ka se ka faamuyali caman kɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na k'a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ anw ka kanw ye kan mun bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka maaw lafiya k'a sɔrɔ a ma digi u la dɔwɛrɛ tɛ denmisɛnninnakaw ka hakɛ u bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na a ko maa 15 olu de nana nin kɛnɛ in kan muso 4 b'u tu la ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn k'a fɔ organisation de la société civile maaw ye k'a daminɛ SNW i k'a dɔn Soli M ale ni Kabu Wɔlɔ Yusu ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye o dɛmɛbaa jɛkulu ye olu mun tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i k'a dɔn marabolo kɔnɔna n'o bɛ togodaw ko fɔ Bɛnɛna Tɛnɛndugu ale ni k'a dɔn k'a fɔ Muntugu la min ye tile 6 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka se ka faamuyali caman kɛ hakilinaw ka se ka sen sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la denmisɛnninnakaw ka ko kɔni na ni denmisɛnninnakaw fɔra u bɛ siniɲɛsigi de kofɔ an bɛ don min na komi bi kibaruya ka se ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyali caman ka se ka na i k'a dɔn k'a fɔ u ka hakɛw ani i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka don lɔkɔliw la cogo min na o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na wulikajɔ caman kɛra an ka i k'a dɔn jamana faamaw fɛ nka ko bɛɛ lajɛlen ka se ka sen sɔrɔ o tɔ bɛ anw yɛrɛ bolo ni k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri ni kunnafoni cariliw ye garadɛmu i k'a dɔn ale ye sɔnni sigi o ko kɔni nka a ko min ye anw ka siniɲɛsigiw ye an man ka tɔ fiyewu kɔ o ko kɔni sabatili la n'o b'an ka denmisɛnninnakaw ka hakɛw
ɲinini kɔni ngofɔ a ko a bɛ bila minɛ min kɔnɔ u y'u ka baarabolo dalenw ye mun bɛ ka dɔ denmisɛnninakaw ka hakɛw tɔbɔtɔ ka kɛ ni baarabolo min n'o kan ka lawaleya CDE CADBE Mali kɔnɔ i ka dɔ wuli ka jɔ kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i jeni yɔrɔ fin a ko la cogo min na ni ka sariyakisɛw i ka dɔ k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ a ka kuma la a ko min ye ka dɔ dugu 76 ani 6 bɔ ɲɔgɔn ko i ka dɔ san 4 kɔnɔna na u ye faamuyali baaraw sigi sen kan maaw ka se ka faamuyali caman kɛ denw olu ka se ka don lɔkɔli la cogo min na Yusu n'o kɔni kɛra i ka dɔ k'a fɔ wuli ka jɔ caman bɛ na maa tɛ sini faama dɔ ni wuli ka jɔ kɔni kɛra k'i den don kala kɔni na sini ma sini kɛnɛ ma a bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ nɔgɔ la e to o dɔ ko baara caman bɛ ka kɛ sen na o ni dɛmɛbaa ɲɔgɔn i k'a dɔn k'a fɔ saba bɔ ɲɔgɔn kɔ n'u bɛ ONG kɔni kofɔ marabolo ninnu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u ye baara yɛrɛ di dɔw kɔni mɔ olu ka se k'u ka baara tɔ kɔni dafa o gardien i k'a dɔn a ma ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Anton Aplogala ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka laɲini ye fɛn min ye Yusu Mali den bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw u ka hakɛ ka se ka ɲini k'a d'u ma bonya ni karama kɔnɔna na ka se k'u dɛmɛ u ka se ka i k'a dɔn kala kɔni kɛ nga dɔn somaw k'an k'an jija k'an denw don kala kɔni na o ka fisa an mɔ i k'a dɔn k'a fɔ sini président bɛ bɔ e ka so wa a bɛ bɔ ne ka so wa walima lamɛnbaaw ni filɛlibaw maa si to o dɔn nga o baara sira taamali jɔnjɔ ye jumɛn k'a den don kala kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ Anton Aploga ale ye sɔnni sigi ko k'u ye nin baara de sigi sen kan Bɛnɛna Tɛnɛndugu ale ni Muntugu tile 6 maa 15 muso 4 m'u tu la ka se ka faamuyali caman d'u ma nin baara sabatili la a jamtɛnɛ Yusu dɔ b'i bolo wa Lajosi an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon ale kumanen don i bɛ Isaka Sidibe dɔn wa i b'a dɔn ma dɔn kɛ o ye jumɛn ye o tɛ assemblée président kɔrɔ ye wa dugukorokaw ka Siyaka min ye Isaka Sidibe ni aw ka dɔn ale de tun ye président de l'assemblée min ye aw ka dɔn kɛsɛri fɔlɔ min bɛ CND la bi o kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye Siyaka fɛ yen maa 3 bɛ baara la ye ko k'olu bɔ yen ko a bɛ ka bɔ jamana kun k'a tɛ ɲɛ olu ye baara la jamana de b'a wari bɔ hali bi jamana de b'a sara a ti fanga la bilen a tɛ yen yanni koyi donc ni i bɔra fanga la i bɔlen a la quoi i bɔlen a peu mun do bi il est malien comme toi il est malien simple comme moi il n'est pas le président de l'Assemblée ah bon il n'est pas il n'est plus un élu sango takata c'est président de l'Assemblée ama il n'est plus un simple député yaklibo kuma ina wa ko un simple député vous n'êtes que simple député oh digra député simple gaza mana nywana o simple man Lajos ne mi avocado ni lettre directeur régional du travail du district de Bamako lettre intira kata conseil national de la transition sente avocado o kazara falo fede mi aya nyini mi avocado barakala munumbe no be jamana kabulo ka Isaka Sidibe fe koko bela jele labla kazo ka munya abika bo jamana tumlikela be de tsoko labla de ti jomena ni kuma Lajosi Isaka Sidibe ale de kun ye président de l'Assemblée min ye avocado Mali kɔnɔ min ye avocado ala ka président de l'Assemblée a min ye maa caman ye kuma fɔ caman fɔ ala k'a taa kɔnɔna na dɛ min ye avocado ni min filɛ nin min ye avocado budget bɔ i b'o dɔn wa nafolo kɔni bɛ dun cogo min a bɛ nɛmu ten cogo la min ye avocado premier caissière i k'a dɔn a ye lettre kɛ lettre min awa CNT tɔgɔ la ani malidenw tɔgɔ la a jira k'a fɔ Isaka Sidibe président de l'Assemblée kɔrɔ min ye avocado ni maa kofɔlen i tun bɛ mankanma dɔ kɔnɔ maa 3 k'olu bɛ baara la fɛ yen ko k'olu labila président de l'Assemblée tabilen Isaki y'a mɛn i tɛ président de l'Assemblée bilen dɛ. Ouais mais u kana di Jawo k'u di Jawo ma sa. Olu fana ka baara ko don. Mais ou bien mais o ma minnu bɛ Jawo fɛ olu bɛ bɔ yan. I bɛ bila baara dɔ la i bɛ dɔwɛrɛ ɲini de. Tariman va mun u kana Isaka Sidibe min ye avocado boy flaba fe ani avocado cuisinière kelen min ye avocado tobilikɛla kelen ye i ka dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen u ka baara bila ka bɔ Isaka fe min ye avocado jamana ka wari don jamana wari de b'a sara min ye avocado Assemblée nationale o tɛ bilen CNT de bɛ yen ko Isaka Sidibe k'a k'o dɔn min ye avocado hali bi jamana kɔ kan min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la min ye avocado hali
bi jamana nafolo angana moni sira do be de e ka do sira do eni yalma jamana nafolo atne goni sira do be minye ete nyema la ble ete president l'assemblée ble halli mama fiye ne bora obara konna minye avocado to ga ma privilege do be magamado magamado be ikumbe osoro e bolu soro e mo mine kono bo mine kono obi salo ka boy tariman wa mune ne boro minangono e fana kangange Kennedy Mawarema isaka mo kede ko me fasiri ba ko min dabali ba alela ka fo avocado ni mamunu blene hali bi olu ta do u yere ye ka fo avocado ni te nyemala fendo be do jamana na folo olu do wuso ko do chudi ika kalo sara be no ibe sara ibe mi no fa do ka sara ka dima bana no ni ka sara be dima no ibe bara hali jamana ka mobli ibe x ka minengono ibe y ka minengono inyete do wala kalo ma sadoro o war mi nganga jigi ka do konti kono ka jigi abana la yo sibi sara no do o sarala président l'assemblée korobe fendo be duma kalo non c'est état sara c'est l'état qui paye l'état c'est qui c'est moi amara ka chogo état ene de ko chogodi lajosi mi avocado ko Ishaga Siribe mi avocado ko Fasriba quelle leçon de morale ces anciens dirigeants veulent-ils donner à la jeunesse aux jeunes générations beseka mune fo on yere walma kamu misali à la jeune misali demande en sa dem sonu ninto nundo fna ninto gagne agagiri ay mais na nfeme aywa lajosi mi avocado ni mi flane yer la ko Ishaga Siribe ko uninte misali nyumay kanyeshi avocado demiseni mun shife munum be e kado awanolu nyebe jamana sinezgila ko ninte avocado mi misali nyumay kanyeshi avocado anga bimanya ma koro munum be ko lu manga ni misali suko bla walu manga ni ko ni dabale banko suko manga lu sorto ko tila ma iza ku bla de anga wari atita mana ko la blene pas la fin du monde ko beke mali kono minga jugune ni be c'est l'état qui paye ta foruba ka yoro lake ta administration na jibe wo yo chugo mi aja mobili be ko chugo mu uja c'est l'état qui paye c'est l'état qui paye kuzi boy flying akubla bo ukabara ini no ukabara ini aduma de akubla ube akuta reka sharila anta sarable o de konne ne kapmay norodo dema konde dale ka fasre anya bo abana ni ko kaje yorobe administration fa abana courant jagwa bani courant be utiliser n'importe comment administration abo farendation o jibe ni utiliser n'importe comment courant de sara o luka yoro ko ngeme baya el do ka me ka tuka frigo bla opta glace ta la ka ta fere administration falembo la titeu abana eno anga sabali ala ka nguna ja yusu anga tigara wara anga dongli dala bay ikado derkeb ayusu ikado sanga nga soro akoni misra la kana ikado ka fo bamako fasilike ba alipmana akomi nyi ikado ka fo derkeb ko ni anato nyon o ku ko mblara mawye ja ko ni ikado bololo sanve kibara fana charle ko ni yera ikado anga firintigila ko ni nve fasilike ba ko ni nya jira ka fo o ko ni wati na abito moktu mi mbetali kai ikado derkeb lo kon na ni ya laje ikado ke bay ka fogo pai ko ndala ngani wati ko ninge kado bamba chu bolo elani fargoro ko nimbe bedala salo ka jate mino bolika ka koloshu bolika ka jate mine ikado ni fendila o yusu ko baro ko ni sigeda singa barsabula ani dogotoro ko ni nywanye akara kunungo uye farkolo ko ni laje akoye yana ko ni na papa ka ko ndala ana hakili ko ni menywa mve o tigere ko ni mi wara bi barsabula ikado ka fo akelengoro ko ka kalo mange bamba chu ko ni mbolo kwa ife moda soro kunungude no darke akanga plaisir fou la télé fait son show oui kabina minna do min plaisir ma bo fo bi plaisir ma bo ni fini ni darke tala wa amma plaisir ka émission madame ne ka ba ni talshi blama ke docteur Kebka Darkeb. C'est ça le groupe Renouveau. Wallahi. C'est ça qui fait la beauté de cette boîte. C'est ça Maliki Diallo. Ouais. Ah wallahi. Ndogoni Maliki Diallo. Donc akereta. Ne tarude.
ndogoni Maliki Diallo ali Zakaru fo ma tega pembo ne o refo ngo depuis afrako prix Norbert Zongo Maliki Diallo Burkina Faso la renouveau Maliki Diallo isu na fosa kaka influence barka nako woni ni angele nga bara telefon ji ngon ndogoni mala re ngo aya jije akabara bara kornana ko no ki dogoni kam ko karafina be audiovisuel la kanywa nati angati siraka sege siraka abana he ala enne ko ngo ne ngoni ngara ko wala ndogoni way Burkina ko ni ndogoni ngo he anta samana wala nkeli ndogoni ini mo jete Maliki Joni andon ko mate ni manyana ika jamana lafiya yani chena iye doni ndey fatu ala kambenya Yusu ika do Yusu ko ni ngoni nye kuna wulo bay aka do derkeba asumo unani sonja bi abalmo faso de klenga bela wolo muso ko ni ika do Yusu ide ko ni nga wachi ke iko ika do ka foka be ni la halala ba me bay limani aledu fana limani adu bay limani aledu mais plaisir de kafo mais amanga finitigu ko kar sa ko plaisir ambe finitigu fo kufo service de renseignement amu fo ko wala yumano abara uye wulika joke bravo à l'armée malienne abana amu fo danti fulimina kanga chedon fo sanga ani wati anu be nwa mulo ko abana mais abi fo tugo de kami nwa mulo wala papu kun sumalen telefe so la akun sumalen no be abinyo donon dewa donon no Yusu na moro e nyoro ji Sahel ikado mi metali ke buye dengela chefu ke ikadenge do be ko Sedna Ali ikado ko do fana muru ko nimbo kashwa parce que ba ko ni puma me akoko ni nga akoko ni ngoni ngera ikado ko ne du ma do e hoyi mami nube uire fe na to ko sedu gindo nga kunungu kliga fe kibara charla fa bela yelen fe ko minyi ikado buye aidara adenge ikado ka fo ko ne muru ko nge ka ashwa nga mami nya ashwa kuma chama mbe akoko ni nove duno na tawla ni fe mi mbora akoko ni ndala ana nyefoli jonyo nge faso do nya akoka odo ko ana hakli ci juan ve ma chama itafo akoko ni ndala okuna foni jale ma samo dongo do ami barake ni okoni nye alaki kalama o Yusu ni ngoni mbe dansigi bi ikado kibara ko na mi ngoni ikado anya wasa do mina ikado kumba siribe ama foninga wale nyimando bajala na ni wati na badara kone ka foninga wale nyimando sigasuka kelengelena belajile amufo ni wati na karam kone le grand marabout amba foninga wale nyimando le grand commerçant sigaso di wati na ambe Idrissa Diallo fo Dirsco ka fo ka wale nyimando anga la sigide do ka foli di ikado ka fo karam bote numéro 2 ma belajile ma amanya Usman Bariko benogo be amba foninga wale nyimando dama 1 baningo dama 1 amanya na ikado abu floko ambe nunu bela jele fu ukatimina janu ka wulika jola sanga ani watu lajosi kalo sule mwanengele miye awkado seru ndaw marundaw ukamara chi be edem fa bene bulu ikochu ne demo kede ça c'est je suis le grand-père barabana abana lajosi miye awkado nouveau soleil Solomon Fofana kata se pakala mambo foko wala imando ka folla se awkado minye kuma la transita ali kuma sunura la ka foka wala imando danti folimina PDG miye mame aidara amba foka wala imando emana sal amba fo sanga ani sigida yele manyama Abdou Coulibaly ka foka wala imando amanyina nyama jawko isu aidara masikika ka Yusu amba fo danti folimina kanumau Mali kono aleni Mali koka ambe awfo awkatimina jana ka wulika jola sanga ani wati danti fulemina radio partenaire ka awfo danti awla ana faisa ko kambe wati wore inshallah